An balimaw, an ɲɔgɔn tuma. Kibaruya m'an bolo bi ka da tulo kan, o de ka fɔ Ɲɔrɔ du Sahel n'ale kɔni bɛ Kayi mara la, kunu alamisadon marisikalo tile 21 kɔnɔna la, yen finitigiw muso kɔni wulila k'u ka nisɔngoyaba dɔ kɔni yira. O hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ n ye finitigiw muso minnu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira, o tɛ dɔwɛrɛ ye minnu kɔni cɛw sara kɛlɛyɔrɔ la, kɛrɛnkɛrɛnya la bin kɛra an ka finitigiw minnu ka jura dɔgɔkun tɛmɛnen, olu musow ani minnu banna, olu somɔgɔw ani Ɲɔrɔ denmisɛnnin jɛkulu caman u kɔni bɔra ka fara ni finitigi muso ninnu kan, min ye k'u ka nisɔngoya yira, min yɛrɛ k'a fɔ ko chef d'état-major n'ale kɔni tɛ don nin dagayɔrɔ in na. Nisɔngoya min yɛrɛ senfɛ, n'u wulila ka pinɛw jeni ani fɛn camanw, u kɔni wulila k'a fɔ olu kɔni dusukun kasalen don min ye nin banni kofɔlen ninnu ye, min ye k'a fɔ tuma caman olu cɛw bɛ taa sa kɛlɛyɔrɔw la, tuma caman nin ko waleya ninnu bɛ ɲɛsin olu cɛw ma. O hukumu min senfɛ, u kɔni sera, maa caman kɔni sera ni muso kɔfɔlen ninnu ma, min ye ka delili kɛ k'a fɔ k'u ka sabali, i n'a fɔ Buye Hayidara n'ale ye Ɲɔrɔ serifukɛ ye, ale yɛrɛ kɔni wulila ka se ka delili kɛ nin muso ninnu fɛ. Nka o bɛɛ n'a ta o ta, ni muso ninnu kɔni jija u ka nin nisɔngoya in fɛ, u kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛ bɔ nin dagayɔrɔ in na fo n'u y'u ka nisɔngoya yira. U y'a yira k'a fɔ fana wa ko n'u jagoyara k'a fɔ k'u ka bɔ yen, min ye u finitigiw muso, olu kɔni b'u ka finiw bila. An b'a yira la k'a fɔ a ye fana nin waleya kelen in kɔni na, a yira k'a fɔ an ye Kati finitigi musow n'olu fana kun kan ka bɔ kunu k'u ka nisɔngoya yira yan, nka kunnafoniw sera ma, a yirala k'a fɔ an ye ni Kati muso kɔfɔlen ninnu kɔni ma se ka bɔ kunu k'u ka nisɔngoya yira, sabula marisikalo tile 20 kɔnɔna la, maa caman kɔni sera ni muso kɔfɔlen ninnu ma, min ye k'u deli k'a yira u k'a fɔ ko u kɔni ka sabali, u kana taa u ka nisɔngoya yira. Olu yɛrɛ kɔni k'u ka nisɔngoya yirali kɔni, u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ t'u ka nisɔngoya yira, min yɛrɛ k'a fɔ ɲaamaw minnu sigilen bɛ an ka finitigiw kunna, k'olu yɛrɛ kɔni bɛɛ ka b'u place la. O hukumu de kɔni na, delili caman kɔni sera ni Kati muso ninnu kɔni ma, olu kɔni ma se k'u ka nisɔngoya yɛrɛ kɔni kɛ kunu kɔnɔna la. An balima, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulon kan, o de k'a fɔ tunga immigration n'a ye, n'an b'a fɔ o ma tunga, maa minnu kɔni kun bɛ yen nɔ, n'u kun bɛ tungaladenw kɔni latɛmɛ ka bɔ Mali la k'u bila tunga sira kɔni fɛ, n'an b'a fɔ o ma les passeurs, olu kɔni caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛna nin baara in dabila. O hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ an ye maa cɛsirilen dɔw de bɛ yen nɔ, n'olu ni MINUSMA bolofara dɔ bɛ yen, minnu sigilen bɛ hadamaden hakɛ ɲinini kan, n'olu kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka taa kunnafonidi kɛ kɔlɔlɔ min kɔni bɛ tungalataga kan ni maa kofɔlen ninnu ye. O waleya de senfɛ, ni maa ninnu kɔni caman y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛ na nin baara in kɛ. Dɔw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ kɛ chauffeur ye, nka u bɛna chauffeurya min kɔni kɛ, u bɛna kɛ sariya kɔnɔna la. U kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ kɛ chauffeur ye, wa olu kɔni tɛna sɔn ka maa wɛrɛ ta tuguni ka taa n'i ye tunga la min tagacogo la n'a bɛna sariyaw kɔni sɔsɔ. O hukumu de kɔnɔna la, olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni tɛna nin baara in kɔni kɛ, baara min bɛ na ni ka ɲangili lase adamadenya kɔni ma, olu kɔni tɛna nin baara in kɛ tuguni. O tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min kɔni b'an bolo tuguni k'a fɔ a ye, o de k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ yen, n'olu kɔni kun siranna kɛlɛ ɲɛ ka bɔ an ka Mali kɔrɔnfɛnya fan fɛ ka t'u sigi jamana wɛrɛw kan, o maaw kɔni bɛ ka segin ka na u sigiyɔrɔw la. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ ye hakilina jiginya na, ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɔra Mali la kabini san 2012 kɔnɔna la, ka sababu kɛ kɛlɛ min tun bɛ an ka kɔrɔnfɛnya fan fɛ. Ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɔra an ka jamana kɔnɔ min ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛ, dɔw yɛrɛ nana Mali fan wɛrɛw fɛ. O hukumu kɔnɔna la, u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛna segin ka na u ka jamana kɔnɔ, sabula hakilina jiginna maa minnu kofɔlen minnu kɔni tun bɔra an ka jamana, minnu taar'u sigi Niger dugu dɔw la ani Burukina dugu dɔw la, o maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ taa 60 000 bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ, ani minnu yɛrɛ kɔni tun nan'u sigi Mali fan wɛrɛw fɛ, olu kɔni bɛ taa 40 000 fana hakɛya la. Ayiwa, u kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ ka segin ka tugu u sigiyɔrɔ la, sabula an bɛ yɔrɔ min na ko bi, kɛlɛ kɔni sumayalen bɛ yen nɔ ani lakanabaliya kɔni sumayalen bɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo, k'olu kɔni bɛna segin ka na u ka jamana kɔnɔ. O hukumu de kɔnɔna la, kɛnyɛrɛye maa dɔw kɔni sera ni muso kofɔlen ninnu ma, min ye ka baara dɔ ɲini ka d'u ma, min yɛrɛ ye k'a fɔ nakɔ sɛnɛ ani jago. O kɔni ma ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛna nin kɛ Gawo mara kɔni kɔnɔna la, sabula u y'a yira k'a fɔ olu kɔni mana taa yɔrɔ yɔrɔ, Gawo de ye olu faso ye. Olu kɔni bɛna na u ka jamana kɔnɔ, min ye ka baara kɔni kɛ hali bi u ka jamana kɔnɔ, wa u dalen kɔni b'a la k'a fɔ ko hali bi lakana tɔ bɛna bonya u kɔni ka jamana in kɔnɔ. Ayiwa, kunnafoni kuncɛ la, an bɛ segin ka na Bamakɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la komini duurunan la. An b'a yira k'a fɔ ye a bɛ wagati jan bɔ, yen mɛri kɔni ni a ka dugulamɔgɔw kɔni tɛna ka kan kelen fɔ. Ayiwa, o hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ an ye ko dugulamɔgɔw yɛrɛ kɔni ta kɔfɛ ka bɔ a la, mɛri n'a ka kankɔrɔ sugu fana kɔni tɛ ka kan kelen fɔ. Hakilina jiginna, an b'a yira k'a fɔ an ye nin waleya in kɔni daminɛlen don komini duurunan kɔnɔna la, a bɛ wagati jan kɔni bɔ. ye mɛri ni a ka dugulamɔgɔw tɛ ka bɛn, ani a n'a ka kankɔrɔsigiw fana kɔni tɛ ka bɛn sisan. Min ye kankɔrɔsigiw kɔni, u y'a yira k'a fɔ olu kɔni ta tɛ dɔwɛrɛ ye, olu kɔni bɛ fɛ mɛri in ka ɲangi ani a ka bɔ a place la. An b'a yira k'a fɔ ye komini 5nan mɛri la, mɛri a n'a ka kankɔrɔsigi maa 45 de kɔni bɛ yen. O maa 45 la, maa 38 kɔni ni mɛri tɛ ka kan kelen fɔ. O waleya senfɛ, olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ fɛ mɛri in ka bɔ a place la. O de kɔni bɛnbaliya kɔni bɛ mɛri na a ka kankɔrɔsigiw cɛ, sabula u y'a yira k'a fɔ mɛri bɛ ka waleya min kɔni kɛ, olu kɔni sen t'a la. Min ye k'a fɔ ka Bakɔ Jikɔrɔni terrain kɔni feere, olu ma jɛn n'a ye bi. Wa a y'a feere feereya kɔni cogo la, feereya cogo cɛjugu kɔni na, a y'a feere, olu kɔni fana kɔni ta kalama. O de nana ni nin kɔni bɛnbaliya kɔni ye mɛri n'a ka kankɔrɔsigiw cɛ. An balimaw, nin de tun ye kunnafoni ye ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.